Conseil supérieur de la défense nationale oluka sigiba na bifoma réunion extraordinaire asigira senka anga jamana nyema yere dagayro la kuluba. Association Al Firdaus au Canada ale dɛmɛw ta ka ɲɛsi muso cɛsabatɔw ma yasa u bɛ se ka sunkalo nata min filɛ nin ye a tɛmɛ ko ɲuman kɛ cogo min na. Benin jamana kunnafoniw na u ka jamana kuntigi kalata olu kɛra u ka jamana kɔnɔna na olu de y'aw ka kunnafoniw na bakurubaw ye. Teliyata filɛba bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw salam alaikum ni y'aw ka kunnafoni wagati selen ye k'a bɛ bi donya in ma ni o de ye tɛnɛn ye sungaloma kɔnɔ tile 29 hijira 1442. Conseil supérieur de la défense nationale CSDN olu ka sigiba ni o ye réunion extraordinaire ye a kɛra an ka jamana kɔnɔna na a kɛra juma tɛmɛnen kuluba ni o ye jamana kuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ ye an ka jamana camancɛ fanga ɲɛmaa badaw ale yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kan ni yɔrɔ kofɔlen na sa u ye kumaɲɔgɔnyaw boli fɛn minnu kan o de ye u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw kɛ yasa fɛn min ye coronavirus bana ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ Amadu Ɲamile bɛ walawalali kɛ o la. Ka kɛ ni bana cɛjugu min carina diɲɛ bunnaku ka san 2019 yɛrɛ laban ni a bɛ f'a ma coronavirus ni dɔw yɛrɛ k'a ma covid-19 nin bana in kɔni kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na o cogo kelen fana na an yɛrɛ ka jamana o kɔni ye a ta sɔrɔ la kabiri mars kalo yɛrɛ la san 2020 ka bɔ o donni na ka na bila bi la maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ garisɛgɛ donna coronavirus la o cogo kelen na maa caman fana bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɔnɛna o nin na coronavirus yɛrɛ bana sababu la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o kisa nɔ kan ni ye coronavirus yɛrɛ bana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tuma ni tuma dɔw la dɔ bɛ fara a fanga kan tuma dɔw la dɔ bɛ bɔ a fanga la nka nin waati laban ninnu na ni ye coronavirus yɛrɛ bana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bana kɔni bɛ ka se kundama na an yɛrɛ ka jamana min tun ma deli k'a yɛrɛ sɔrɔ coronavirus yɛrɛ bana ta sababu la alamisa tɛmɛnen min bɛnna avril kalo yɛrɛ tile 8 ma san 2021 min ni an filɛ o kɔnɔ maa 400 ani maa 13 bɔɲɔgɔnko olu de garisɛgɛ donna coronavirus yɛrɛ bana na alamisa tɛmɛnen o kɔni jaabi bɔra kisa nɔ kan jeli sɛgɛsɛgɛ min kɔni kɛra maa 1000 maa 400 ani maa 14 bɔɲɔgɔnko la o jeli sɛgɛsɛgɛw jaabi de kɔfɛ a na ye k'a fɔ coronavirus yɛrɛ bana bɛ maa min na o kɔni taara se maa 400 ani maa 13 bɔɲɔgɔnko la alamisa tɛmɛnen min bɛnna avril kalo yɛrɛ tile 8 ma o dugusɛjɛ kelen min bɛnna juma yɛrɛ ma avril kalo yɛrɛ tile 9 maa 100 maa 39 olu fɛnɛ de garisɛgɛ donna coronavirus yɛrɛ bana na ka taa se sibiri ma min bɛnna avril kalo yɛrɛ tile 10 ma mɔgɔ 300 mɔgɔ 12 bɔɲɔgɔnko olu fɛnɛ garisɛgɛ donna coronavirus bana na o b'a yira k'a fɔ tile 3 kɔnɔ maa min garisɛgɛ donna coronavirus yɛrɛ bana na alamisa juma ka taa se sibiri ma o bɛ taa se maa 800 maa 64 bɔɲɔgɔnko ma min yɛrɛ ɲɔgɔnna tun ma deli ka an ka jamana sɔrɔ kabiri coronavirus yɛrɛ bana don an ka jamana kɔnɔ kabiri mars kalo yɛrɛ la san 2020 banabaatɔ cɛya kosɔn an ka jamana kɔnɔ an ka jamana marabolo ɲɛma ale kɔni tun kelen don ka tagama bolo da Buguni yɛrɛ région kɔnɔna na Sikaso région ka taa se Kucala région ma min yɛrɛ tagama tun bɛ daminɛ avril kalo yɛrɛ tile 9 ka taa avril kalo yɛrɛ tile 11 na tagama in kɔni bɔra a jɔya kɔrɔ ka sababu kɛ coronavirus bana ye kama camancɛla fanga ma ɲɛma ni o ye bandaw ye ale sɔrɔla k'a sigi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ labɛn jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dagayɔrɔ la ni an ko ma palais de Kuluba ka se ka taa i da don coronavirus yɛrɛ kisaw la coronavirus bana ɲɛɲini kɛ cɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma comité scientifique olu maaw tun bɛ a kɛnɛ kan camancɛla fanga yɛrɛ ɲɛma danga Asimi Goita ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ ma Moktar Wane ministre yɛrɛ tɔw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan o cogo kelen na nin waati laban ninnu na Dr Fanta Sibi ni ale yɛrɛ sigikun ye kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ ale sɔrɔla ka dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ kangari kɔni bɛ ka da maaw ye sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen min b'a to coronavirus yɛrɛ bana maaw bɛ se ka kisi cogo min na ni ka u tanga an kisaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni sigi kɛrɛnkɛrɛnnen sen fɛ n'a bɛ f'a ma réunion extraordinaire du conseil supérieur de la défense nationale dɔw kɔni sɔrɔla ka na don a la wulikajɔ mun kan ka bila sen kan an ka jamana yɛrɛ faamaw fɛ min b'a to an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ coronavirus yɛrɛ bana ɲangata ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ la don n'a natɔlaw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah
Association Al-Firdaus ni o ye baɲumankɛ jɛkulu dɔ ye olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni mago b'a la kosɛbɛ muso cɛ sabatɔw fo ka taa se dɛsɛbatɔw ma a dɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra centre Sumeya la a kɛra kunungo kari avril kalo tile 11 san 2021 a kɛnɛ kan Association Al-Firdaus Canada mun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ olu tun bɛ a kɛnɛ kan Aissata Bachili ali Layi Mamadu Tarawele olu ye seereya mun sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛkulu Association Al-Firdaus Canada ale dɛmɛbaga jɛkulu ye min ni Maliens, Ivoiriens, Sénégalais fo ka taa se jamana wɛrɛ maaw ma olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la n'u yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Canada ma. Association Al-Firdaus Canada olu kɔni y'a faamuya k'a fɔ ko maa o maa n'i ye degun ta ka bɔ i jɔɲɔgɔn dɔ kan Ala yɛrɛ bɛ degun dɔ ta ka bɔ i kan kiyamati jɔ don. O de hukumu kɔnɔna la u ye balo tila belebeleba kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma cogo min na u bɛ se ka sunkaloba in kɛ hɛrɛ ani hakilisigi la. Al-Firdaus Canada ye jɛkulu ye min sigilen don ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ma o ye diinɛ baara ye. Page de do a bɛ réseaux sociaux kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook ani WhatsApp fɛnɛ sɔrɔla la sisan laɲiniba min b'u la o ye k'a fɔ silamɛw bɛ se ka faamuya ɲaman sɔrɔ u ka diinɛ ko la cogo min o hukumu de kɔnɔna la hakilinaw nana ye k'a fɔ a ka kɛ association ye association min n'a bɛ se ka dɛmɛ lase silamɛw ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o de la hakilina ɲɛnɛman dɔw sɔrɔla ka bɔ an balimaw la minnu sigilen bɛ Canada o y'a ye k'a fɔ an ka fɛn yɛlɛma ka kɛ association kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka dɛmɛ lase ka se ka sɔdakatu jariya bondaw bila baara in kɔnɔna la ni laɲiniba bɛ jɛkulu in sigili la nin ye a sigikun dɔ ye don an bɛna di mɔgɔ 50 de ma famille 50 baara daminɛ la ni Alahu Taala ka jɛn ye wa an y'a jateminɛ k'a ye ka kɛ an balaka minnu bɛ ni sebatu ye ani an falaka minnu bɛ sebatu ye maa caman de bɛ sunkalo bɛ ka daminɛ tiɲɛ don bato kalo don nka a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ fɛn dɔ bilalen tɛ maa kɔrɔ o du 50 nin ka se ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka d'u ma o ye malo kilo 25 ɲɔ kilo 25 sukaro kilo 25 nɔnɔ kilo 2 tulu litiri 5 ani tamaro fana kilo 2 ni de ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ n'u sera ka fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ an y'a kanu fana nin fɛn bɛna di maaw ma u tatɔ so ka wari d'u ma 2000 ɲɔgɔn a ka se ka kɛ taxi sɔngɔ ye u bolo maa minnu ye ni dɛmɛ ninnu sɔrɔ u ma se k'u ka nisɔndiya dogo o cogo si la barisa u y'a yira k'a fɔ ko Association Al-Firdaus Canada ka ni dɛmɛ ninnu bɛna degunba de wuli ka bɔ olu kan wa ka tila ka sunkalo kaloba in nɔgɔya u ye ayiwa Ala ka barika don Canada la ani ana a barika ɲɔgɔn ayiwa aw ni ce aw ni baraji merci aw ni ce aw ni baraji association b'a fo ka waleɲuman dɔn n bɛna foli le kɛ Bajalo la yatimɛdenw de bɛ n cɛ banna fo ka se sisan ma Bajalo a y'an ta an b'a fo Ala a nafolo in Ala ka barika don a la a bɔra nafolo min na Ala ka barika don a la a ye yatimɛdenw ta yarabi ama Ala k'u a ko fɛn o fɛn y'a a wari bɔ Ala k'a k'u ma alijinɛ sara ye Ala k'a k'u ma alijinɛ sara ye setan ye bi setan ye setigi de Ala ye yarabi ama sunkalo in Ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la tiɲɛna a diyara n yɛrɛ de Ala dɔgɔnin bɛ se k'u sara n'o tɛ u sara t'an bolo tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ kɔfɛ étranger ninnu tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ baara la Ala ka k'u ye sara ba ye kiyama jɔn don Ala ka sɔrɔ ka misani kan a diyara n yɛrɛ de kuma t'an da ka tɛmɛ o kan n ye dɛmɛ sɔrɔ sunkalo ɲɛkɔrɔ na a diyara n ye yɛrɛ de a diyara n ye a bɛnna n ma u ni baraji Ala k'u sara u y'a bɔ nafolo min na Ala ka barika don la Ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ sunkalo kɔnɔ Ala k'an dɛmɛ san baden silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma u ye fɛn fɛn kɛ yatimɛdenw ye Ala k'u sara u ɲɔgɔn na Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ka barika d'u kɔ la hali bi Ala ka jamana in kisi Ala ka jamana in taga bon ne kɔni ye dɛmɛ min sɔrɔ dɛmɛ nin ne nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ ne nisɔndiyara parce que ne yɛrɛ tɛ mɔgɔ foyi dɔn yan k'a fɔ ko ni dɔ de bɛ association bɛ fɛn ne tɛ mɔgɔ foyi dɔn yan ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan content bɛ n la nisɔndiya bɛ n la n tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ k'a fɔ ko n bɛ explication d'a ma kuma wɛrɛ foyi tɛ ne fɛ ne nisɔndiyalen don dɔrɔn Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ arijinɛ sara a bolo o dɔrɔn de bɛ ne bolo ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ nisɔndiyalen don ka s'a dan bɛɛ la quoi Seyida Bajalo Sila ale yɛrɛ tun bɛ balo tilayɔrɔ in na ale y'a yira k'a fɔ ko fusamantiyaba de b'a la ka dɛmɛ don dɛsɛbagatɔ dɔ ye wa a ye duwawu caman de kɛ Al-Firdaus Canada ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ɲininkara ko mɔgɔ jumɛn de ka di Ala ye ni mɔgɔ bɛɛ a ko mɔgɔ min bɛ nisɔndiya don a balima mɔgɔ min nafa bɛ adamadenw kan ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ min ka hɛrɛ b'a a mɔgɔ ɲɔgɔnw kan k'o de ka di Ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan o tuma nin ye baara min ka di Ala ye ni baara bɛɛ o tuma an k'an jija ne balimaw a ye baara ɲumanba min kɛ ten nisɔndiya min donna silamɛmusow dusukun na bi maa min nana bi ni cɛsabagatɔ don ni hali u ka dahirimɛ t'u bolo Ala y'a seere hali u bɛ min dun bi a t'a dɔw bolo bi wallahi ninnu ye nisɔndiya kɛ bi dɔw ni ɲɛji de bɛ ka bɔ yan nɔ tellement u jigitugu min dara u kan bi
u y'a na u bɛna sunkalo baara cogo jumɛn na u n'u denw bɛ se ka sunkalo dumuni jumɛn sɔrɔ a ye jigisigi dɔ di u ma ka sɔrɔ jigilatigɛ tun b'u dusukun na kosɛbɛ an kɔni b'a ɲini Alahu taala fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ donna nin baara la Ala k'a ka n'aw bɛɛ arijinɛ sara ye Ala k'a kɛ jannatal firdausi sara ye Ala k'a mɛn nin baara ɲuman ni san wɛrɛ a ka fɛn kɛ min ka ca ka tɛmɛ nin kan. Association Al Firdaus Canada ale ka baaraw tɛ dan balo tila dɔrɔn ma u y'a yira k'a fɔ ko projet ba wɛrɛw b'u bolo u bɛ fɛ ka minnu kɛ donna nataw la. Baarabaw bɛ Al Firdaus Canada bolo donna nataw la a b'a fɛ ka minnu kɛ i n'a fɔ misirijɔw y'an ka projet ye i n'a fɔ kɔlɔnsiyɛnw ye projet ye i n'a fɔ kalanyɔrɔjɔw o ni a ɲɔgɔn baara caman baara min n'a bɛ se ka bila sɔdakatu jariya minɛn kɔnɔ. Sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ kalo de ye o kosɔn silamɛw kan k'u hakili to ɲɔgɔn na ka dɛmɛ di maa minnu bɛ degun kɔnɔna la cogo min na an bɛɛ bɛ se ka sun don hɛrɛ la. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma Union Malienne pour la Solidarité en France olu ni télé ɲɛta ale ni radio ɲɛta ɲɛmɔgɔ olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u jɛna ka foraji dɔ ni o ye jibondo dɔ ye k'o di yirimajɔkaw ma a kɛra kunungo avril kalo tile 11 Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yirimajɔ yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko yirimajɔ plateau a kɛnɛ kan sa fɛn min ye maaw caman ye olu tun bɛ yen nɔ ale ni a ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jibondo in a kasabi kunba a bɛɛ lajɛlen bɔra Union Malienne pour la Solidarité en France Ali Kulubali ni Musa Jalo olu tun bɛ yen nɔ teliɲɛta tɔgɔ la. Ji ni o kɔni ye ɲɛnamaya jɔsen ba dɔ kɔni ye yasa maaw ka se ka ɲɛnamaya ɲuman kɔni sɔrɔ ji o kɔni bɛ jɔ jɔyɔrɔ caman na o de hukumu kɔnɔ n'i ye Bamako yɛrɛ ta k'a lajɛ i n'a ye k'a fɔ Bamako fan caman kɔni bɛ jiko gɛlɛya maaw bɛ o gɛrɛntɛ kɔni de kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Bamako yɛrɛ sigida 6nan commune 6 ni o kin min bɛ n'u ye Yirimajɔ plateau jiko gɛlɛya o kɔni kɛ ɲɔɲɛ bɛ o yɔrɔ ninnu kɔnɔ yasa ka se ka olu kɔni ka jiko gɛlɛya ka se ka o kɔni duga cogoya min na jɛkuluba min bɛ ni o sigin bɛ ɲumankɛ kɔni kama ni o jogole filɛ nin ye France jamana kɔni kɔnɔ ni n'u b'a wele ko Union Malienne pour la Solidarité en France olu kɔni ye wulikajɔ kɛ yasa ka se ka taa jibodoba ka se ka o kɔni yɛlɛ Yirimajɔ plateau maaw ka se ka o ka ji magoɲɛ jiw kɔni sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. An delila k'a ye muso dɔw bɛ wuli 3h du matin an y'a ye ORTM na u bɛ ji ɲini na u buramuso bɛ wuli ka ji depuis 3h du matin an y'o ye télé la bɔra ORTM na musokɔrɔba dɔ kuma la ko k'u tɔɔrɔlen don o tɛ ka se k'u ka foyer yɛrɛ gérer jiko bolo u denw sɛgɛnna u mɔdenw sɛgɛnna faamaw ka kɛ Ala kama u k'u dɛmɛ jiko la donc depuis an y'o de sa wagati bɛ an bɛ balo kɛ an ko bon an bɛna balo jɔ an b'a essayer ka ji di population fɛnɛ ma o k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ k'an y'u ka annonce mɛn an hakili b'u la donc o de y'an bila ka na ji di yamɔgɔw ma. Yirimajɔ ni o ye a sigida maire ale fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don a ka maaw ko gɛlɛya b'u la jiko kɔnɔ na nka a ye foliba ta ka ɲɛsin fɛn ye ni jɛkulu maaw ninnu kɔni ma n'u ye union maaw kɔni ye o ye ji min kɔni di u ka maaw kɔni ma ka foli kɛ olu kɔni ye ani k'u ka nisɔndiya kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni jira u la. Vraiment ne ka foli bɛ ka se an dɛmɛbaatɔ ninnu ma kosɛbɛ kosɛbɛ minnu bɔra France ka na an dɛmɛ u ye dɛmɛ min k'an ye Ala de b'a dɔn. Ni sunkalo ɲɛkɔrɔla na ni mɔgɔw nana ka na mɔgɔw soulager ni ji ye vraiment i ye jigitigiw kɛ ni association bɛ France n'u bɛɛ b'a kɛ tan vraiment a bɛ k'an bolo taa ɲɛ commune kɔntanna sigida kɔntanna sigidenw kɔntanna an bɛɛ kɔntannen don. Ni gɛlɛya kɔni ni a nana sigida la maa minnu bɛ yen ni o kɔni b'a ɲagatabaw sɔrɔ o ye musolakaw fo ka taa se fɛn ye denmisɛnninlakaw kɔni ma musolakaw ji in kɔni sɔrɔlen u y'a jira k'a fɔ ko u na foliba ta ka ɲɛsin fɛn ye ni union maaw kɔni ma nka u ye laɲini kɛ o fɛ hali sisan ka jira k'a fɔ gɛlɛya caman b'o la n'u sera k'o fana kɔni furakɛ denmisɛnninlakaw fana olu fana y'a jira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ɲuman ye olu kɔni ma ka sababuya kɛ olu kɔni bɛ taa lakɔli la k'a sɔrɔ fɛn ye hali koli o t'o kɔni ma sɔrɔ. N ka jiko gɛlɛya ne yɛrɛ buramuso bɔra don dɔ sɔgɔma m'a fɔ sɔgɔma 3h a ye ji sɔrɔ su fajiri fitiri de fɛ fitiri ka bɔ su 3h a bɛ ji sɔrɔ fitiri da de fɛ cɛ si tɛ yan min ma ji siri moto kɔfɛ i bɛ taa ji ɲini Bakɔrɔbabugu de la ka na ji di musow ma u ka sɔrɔ ka ga kɛ i y'a mɛn an ka denw u bɛ don o don u bɛ gɛn ka bɔ ekɔli la ka segin ka na dumuni yan'u ka dumuni kɛ ka sɔrɔ ka taa ji tɛ sɔrɔ n'a fɔra ko i ka wuli ka daraka tobi ka di ne ma ka taa kalanyɔrɔ la a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ an denw bɛ gɛn ka segin ka na k'u ma kalan k'u ko an taara retard la Ala ka nin kɛ ko ba ye Ala ka nin kɛ ko caman ye Ala k'a ɲɔgɔn caman Ala k'a d'an ma. Wala min fɔ ka dan tɛmɛ parce que an bɛ se ka jiko gɛlɛya la mɔgɔ bɛ da fo kulu sanfɛ jiko gɛlɛya la an ji sɔrɔ vraiment a diyara n toro. A nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban
Ana te ko ta kala la kuma la njigo gela bulu na la to ni na foli mien na en ji sura vraiment a jaran yere no to mo ta jita bagoro bula a senga boni mo na kuma lo mo te kila di fo shura fana clear ko mo sa kila di mo shankele ndran yala njigo gela mo te de ta la wala wana tren wana na ga bo la kla ta ama kila di obe jigo gela. Union malienne pour la solidarité en France nie banymake tomba do kon yemin kon sigimbe France kono kasiga maldo kon jatimine galiya be maminu kan kasiga wuli kadro kon ke kasiga o kon ka geliya kon duga usema na kemi ye kasiga wuli kabo o kan chugamna o yajira ka foko unako belajele ke yasa malde kelengelena o belajele na sega lafia do na tawla chugami. Italika uka ministri minka baranya shinu uka jamana kona ni jamana wera konyo nyana boli kona na alika takama onka jamana kono ni alere toko de Luigi Di Maio alika takama onka jamana kona na yasa femi anga jamana la haliya yu ubseka uludon chukumna akera alamsa temene yerela ukona na sa alini anga jamana ministri minka baranya shinu anga jamana yere kona ni jamana wera konyo nyana boli kama Almadu aga Ilen aleni o ñogoy ke aleni mami bieno ni aleka alebe accord pour la paix ani réconciliation ni o yasa beni kelab seka sabati anga jamana kono o ñemogo o ñogoy ke anga jeka olaje Nasara jamana min be no ni abe fama ko Italy oluka ministre min sigilendu ka jamana ani jamana ore konyo ubse ka sabati tugumna ata se jien rebse ka kala ka blanyo ama tugumna tegedi nyoma ubse ka sabati tugumna ni ankoma ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale koni tumbe tagamala kana anre ka jamana kono ni are togo Luigi Di Maio ni ma ye mini alla kodonendo Italy re jamana ka koswe politique ko ta bunakuka aka tagama min fle ni kana anka jamana kono hakili jagabo kon be ka blasen ka bato tungana taga min beke kata Italy jamana reka haka jan nanzaro reka jamana ka ni taga makoni yamari alinte ferebse kada ulukisa ula tugomina bari ni Italy jamana reta kalaje baranyogonya o kon kanga sabati anka jamana ani Italy re jamana ni nyache bari ni Italy reta kalaje ni wati labanu nuna malde min onimbe Italy jamana ka abta sefo ma ba biduru ma ba bioro bonyongo ma obajira ka fo malde chiama min sigoro benendo Italy jamana ma o kama Italy fama o kon kembe ka taga mabuluda kana on reka jamana kono min bato fere se ka bludan na tugo mina bari Italy fama ko anye fotugo la maldin chama mbe no munu rebe bone unina tali re sinfe krengreni ala sahara re kungukulun konnana kata se kokoji mbe na ndrala re gun ani frafina re gun ni nyanche ma chama mbe no munu rebe bone unina ni kokoji sira nufe ferebe se ka bluda la tugo mina mimba to mobse ka ta yamoria re sirafe walma ka se ka katama kon ke yamoria re konnana o baro ka se ka bluda Italy re jamana ani Mali re jamana ni nyanche lu bara nyonyo lu de be ka blasenka o kama Luigi Di Maio ale koni ni anga ministre nywanyi ministre min sigilendo anga tungarango reka la hala kama ni ale reto alhamdu aga iliane manyonya osimfe mawbe jakuli minke kata feri nazara jamana reka haka ja jamana roka abi fomi ma trafic humain o kaseka dabla tugo kelena tama ya Maria Bali o fene kaseka jo fere o fene ka bloda Italy re jamana fe kanyeshi anga jamana ma mimba to chake bunda so kata se onanyo na oro ma demson oro walmanu ishifina kawe ulubise ka bara suro anga jamana kono mimba to takama reka na seka na uhakilna la olu baro bela jelen kon kanka boloda duna na tolo la kuma bolla ni nanyo na kisaudika otogo gelena Luigi Di Maio ni alere ministry min siglendo Italy re jamana ka kwa jamana ni jamana re chebse ka sabati tuko mina kon nani dado kisamina odi kafo anga jamana marama fen tabaga jekulu munumbe jamana re ko dugan fanfe olu kon kaseka fere bela jelen ka min batu urebse ka demeni bara nuna tuko mina odi ka balan redda maunye mamunu ni ukon be tungana ta re nganiata ka jira ka fo munumbe teme anre ka jamana ko dugan fanfe ninga ta jamana wero ka ninga ti restaurant nazaro ka jamana ka lu marama fenta baga jegulu munumbe anga jamana ko dugan fanfe ni jamana re ko dugan fando be no min mara dilendo uluma uluka anka seka ujo rola min batu mauka tangama ya Maria Bali fubse ka siri o dana tugomina mauna na bulini kisa nunu pela chilenka amma ge fenfe Italy jamana ani Mali jamana tegadi nyoma ko ni bena blaw ni nyanche duna na tolawla seven fra do re be no ni abe forma memorandum min bena buli tungana taka re kisa ka anka jamana kono katasi rama dun rebe minani kata ujakuli minge na sara jamana ka ulukisa bela jelem seka dabla tugomina kibara wora munu mana soro la duna na tolawla mena fesel kula tilenyata flebo bela jelem ro inshallah o ko fe am je ka farafina ani je fanto kibara wolaje
Benekaw feno ma million duru boyongo de ngulele no ni karidoye na average kalo kile tani kelen yasa ubetuka jamana kuntigi kura swanti choga muna mini ore kumbeka uka jamana kuntigi Patrice Talon aleni Alassane Soumanu Jimba ka olude kon kunkar nyogona aleni mamimbe na be foma ko Corentin Kowe uka bureau de vote kon bela jelen datugura nege kanya tan woro wagati nununa ayirala ka fɔ ko fɛn ni kalafili ko fɔlen ye kile kuru kara bela jelen na maaw kon ma bɔ kosɛbɛ fɛn ye ma dɔ ye ni ale ye denmisɛnnin ko dɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko ni kalafili ko fɔlen kon ma kɛ ina fɔ san tɛmɛnen nunu kalafili ka sabu kɛ ko maaw kon ma bɔ kosɛbɛ ko ni ye jateminɛ kɛ a be san 5 bɔyɔngɔ bɔ sisan maaw bela jelen kɔnu kun be wuli ka u ka cɛbɔw ka kuma n'u ka cɛbɔw tɔgɔ ye ani ka tila ka yira k'a fɔ u be maa minnu nɔfɛ o de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ɲina kalafili ninnu a ko kɔni ma kɛ sabababa ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sabu kɛ maaw kɔni ma bɔ kosɛbɛ halisa a b'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ u ka jamana fanga sinamatɔ ma ɲɛmabaw olu kɔni ma ye nin kalafili na o de b'a to la jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni sɔnnen tɛ hakili wasi bu u la nin kalafili kofɔlen na u ka bureau de vote dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ min ni kalafilila maa 438 bɔyɔngɔ olu kɔni kan ka taa kalafili ni o yɛrɛ bɛ yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko kaje hun a yirala k'a fɔ ko maa 101 bɔyɔngɔ olu de kɔni taara u ka kalafili a bɛ fɔ min ma ko bulletin unique maa 18 olu ka kalafili o man ɲa a bɛ fɔ fɛn min ma ko bulletin nul o de b'a yira k'a fɔ tile kurukara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na Cotonou yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maaw ma bɔ kosɛbɛ ka taa u ka kalafili. Ameriki jamana kɔnɔna la karidon avril kalo tile 11 u ka quartier min n'a bɛ fɔ ma ko Minneapolis a kɔni yirala k'a fɔ ko maaw kɔni bɔra yen nɔ kosɛbɛ k'u ka dusumakasa yira barisa u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka sifilaka dɔw yɛrɛ bɔnɛ a nin na ni ale ye farafin ye n'a si bɛ tali kɛ san 20 bɔɲɔngo la Don't Write ni finitigilakaw ye ale de bɔnɛ a nin na a ba kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale den yɛrɛ kɔni kun ye a wele telefɔni yɛrɛ la k'a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilakaw ye k'u kɔni kelen don ale yɛrɛ minɛ hali sisan nɔ musokɔrɔba yɛrɛ ka kuma la Katie Wright a kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma min na ale den yɛrɛ kɔni a wele telefɔni na ko ale kɔni ye polisiw yɛrɛ mankan mɛn u bɛ ka fɔ k'ale den ka telefɔni bila o de kɔnɔna la polisiw yɛrɛ kɔni ye appel tigɛ ale ni a den ni ɲɔgɔn cɛ wagati damadamani o kɔfɛ fɛn min ye ale denkɛ muso o sɔrɔla ka ale yɛrɛ wele ni k'a fɔ a ɲɛna ko fɛn min ye finitigilakaw ye k'u kɔni a den bɔnɛ a nin na u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka jateminɛw yɛrɛ kɛ nin ko in na walasa ka se ka ko in yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan nin yɔrɔ kofɔlen polisiso n'u b'a fɔ ma ko police de Brooklyn Center olu maaw kɔni ye sɛbɛn dɔ bila sen kan o sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni tun ye mɔbili bolila dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ ni a ye dankari siraba sariya dɔ yɛrɛ la o de kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u kelen ka ni ma kofɔlen kɔni lajɔ k'a sɛgɛsɛgɛ k'u nana bɔ a kalama kɔni ko fɛn min ye kiritigilamaw ye k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka ni ma kofɔlen yɛrɛ ɲini o de kɔnɔna la finitigilakaw yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka ɲiningali caman sɛmɛ a la o de kɔnɔna u ka fɔ la a ma sɔn ka olu yɛrɛ lamɛn a donna a ka mɔbili kɔnɔ o de kɔnɔna la fɛn min ye finitigilaka dɔ ye ale kɔni ye marifa ci a la ni o yɛrɛ de kɔni nana kɛ a sababu ye a yirala k'a fɔ ko ani maa min yɛrɛ tun bɛ mɔbili kɔnɔ n'o ye musolaka ye hali sisan nɔ n'u ma tamasiyɛn foyi di ale yɛrɛ kan fɔlɔ a kɔni banana an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la wa o y'a yira k'a fɔ ko ala yɛrɛ kɔni ta kɔfɛ ko baasi foyi tɛ a nin na. Birmani jamana kunnafoniw na maa min kɔni kun b'u ka jamana ɲɛma ni a bɛ fɔ ale ma ko Aung San Suu Kyi ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye maa min ye jɔnjɔnba sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko prix Nobel de la paix san 1991 wagati ninnu na a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni minɛnen bɛ Birmani kɔnɔna na nka a ko in kɔni ma jɛnsɛn kosɛbɛ o de kɔnɔna na tɛnɛndonya in na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ɲangini wale kura dɔw ye olu fɛnɛ kɔni taara ka ɲɛsin a ma ninnu kɛra kuma ye minnu kɛra a yɛrɛ ka avocat fɛ ni o ye a ka lafasaliba ye kunnafonidiso min n'a bɛ fɔ ma ko AFP olu y'a yira k'a fɔ ni muso kɔfɔlen sa a nɔ minɛnen don waleya 6 bɔyɔngo de la waleya 5 o bɛ yɔrɔ min na ni a bɛ fɔ ma ko Naypyidaw 1 o kɔni bɛ Rangoon ni nɔminɛli ninnu dɔw kunba tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ fɔ fɛn ma ko catastrophe naturelle a nɔminɛlen don olu dɔw la ale ni fɛnɛ sariyasen dɔw sɔsɔli a minɛna o dɔw fɛnɛ na a nɔminɛlen don k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye talikiwalikiw ye a kɔni y'o dɔw labɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ka sira ye ni muso kofɔlen ni ale yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 75 bɔyɔngo la nin ye a siɲɛ 2nan ye février kalo tɛmɛnen ninnu fɛnɛ na a nɔ minɛna k'a sabu kɛ ko a ye sariya
sariya sen dɔw sɔsɔ o de kɔnɔna na marisi kalo tile 25 tɛmɛnen na fɛn min ye u ka jamana maaw ye olu ye nɔminɛ dɔ ta ka o boli a kan ka yira k'a fɔ ko a ye jamana yɛrɛ sariya sen dɔw sɔsɔ ale ni jamana yɛrɛ ka gunola ko dɔw bɛ ka olu bɔ ka da kɛnɛ kan a nɔminɛnen don ko kura tuguni ka yira k'a fɔ ko ka fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye walima ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ɲagami ni ma kofɔlen yɛrɛ ni a yɛrɛ minɛna février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ninnu na min ni o ye maa ye min yɛrɛ tun bɛ u ka jamana yɛrɛ kunna ni coup d'état kɔni kɛra la finitigilakaw fɛ a yirala k'a fɔ a kɔni minɛnen don ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min ye gundola yɔrɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko résidence de Nayip Ndaw. Nini kɛra garisɛgɛ bi kunnafoni kɛnɛ kan an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn teliya ta sugantili la Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inchallah.